ambafo Chewa angwana ambafo de Ni jamukambe di au ma sibiri o sibiri akaje mukankura voix de l'Amérique kan ambafo Brasana to dunen kofe negenye konoton katabla negenye tana voix de l'Amérique kan ambafo siglio na ambafo kama ambafo de Ambalmao anula Mohamed Touré ka bo Washington DC VOA soba kono no studio DC Amerique faba kono yana biye sibrido no septembre kalo otle tani worona aywa samba fla oni mugani saba amba fo jemukan o kon kene sigrani wati keren na biya atako keme nani oni biduru nae ambe soro fian turu kala keme ni fla sanfɛ Bamako ana laminu ambe soro fana aywa radio parisien kan no e fian turu kala bi kononton oni tomi segi kan aywa tomiya segu marala ambe soro fana bololo sira fɛ aywa www.bambara.com walma ambe soro fian sira fɛ fana no ye aywa anga fian sira batakita yoro wi quoi balma anga foli be ala me bagaw be ma Mali kono ani Mali ko kan ani munu fana be ka mafle krenkrena ni wati kono fian sira fɛ no ye aywa anga Facebook page aywa bi an bena kuma anga jabukan na bena kuma awre ala kolosi basketball min warayalen no nin tleflanu na Mali jamana kono barsa wo abe kalo kelembo krenkrena do laba nunu na ni binganu ni aywa dankaru be ka cha jamana chaman cha fana krenkrena mopti marala banyangara kata koro bankas kana Tombouctou ber au be boro kalama Bamba Burem Gawo ani Menaka aywa chaman bu ku yere nyininga sisa munde keleme ka to aywa ni dankarenu abe ka cha ana faria ko fana be ka bonya ka da min kera batomi bingani kero ka no e Tombouctou aywa aw felaw ye jume ni ko ni na aw fe munde ni dalalo munde ya sababu ni ko abe ka cha ni tle flanu na o fana hukumu konona na aywa amba era nyininga ni jari ma jakulu koro ni ko jari ngambe aywa bamanci jakulu koro fana olu ye chika minke ka nyesi aywa famaw ma ka yira ka fɔ ko olu kɔni abe comme ni Mali ni olu be kɛlɛ la hakili jigina waati dɔ kɛra u caman ye Bamako bila u ka kasaw cɛ ka segi ka da u ye sababu nu di a waati kɔnɔna na nka yirala k'a fɔ dankari min kɛra Burem aywa u sen b'o la aywa caman b'u yɛrɛ ɲininka sisan aywa hakilina jumɛn bɛ ni gɛlɛya ko min dɔnnen bɛ mamanci jɛkulu kɔrɔ o ni aywa famaw cɛla aywa sisan an bɛna tulo kɛrɛ bɔ yani an ka segin k'an ka dunanw bisimila ani ka kuma di an lamɛnbagaw fana ma. Malika di fembebe malikono Ame pari wante mongo makono Dinyanka di ninyana mabakono Kana sira mbebe blo bakono Limu mali Nye mali fasaye Limu mali Nye mali fasaye Let's go Fiscal
Ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ k'an mafilɛ ani walima k'an lamɛn fiɲɛ sira fɛ an ka Facebook kan walima an ka bɔlɔlɔsiraw kan fana n y'a fɔ cogo min na jɛmukan daminɛnen ko bi baro a bɛna tali kɛ basigibaliya min bɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna nin waatiw na ni kalo damadamaw ni dɔgɔkun tɛmɛnenw la a yirala k'a fɔ ko binganiw o ni dankari o bɛ ka caya jamana camancɛ an fan n'a kɔrɔ an fan na aw bɔ bɛra k'a ye jabaraninw na min kɛra bateau Tombouctou la min kɛra Sɔrɔsiw ka dagayɔrɔ la Gao Burem ani Gosi yɔrɔ caman na jamana kɔnɔ nka maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka u jɔrɔnenba don lala mun de bɛ sen na mun y'a to nin fariya ko nin bɛ ka wuli jamana kɔnɔ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na ayiwa lakana o lahala o bɛ cogo jumɛn aw ka sigidaw n'a ka togodaw kɔnɔna na ayiwa aw fɛ mun de kan ka kɛ walasa ka fu siri nin na walima ayiwa ka dankari ninnu bali jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna camancɛya ni ayiwa kɔrɔn fan fɛ aw fɛla ye jumɛn ye a ko la barisabu an b'a fɛ k'aw hakilina dɔn de aw fana hakilina ye jumɛn welekan jumɛn b'aw bolo mun bɛ se ka lase jamanadenw ma siratigɛ walima fɛɛrɛw jumɛn bɛ se ka latigɛ ka kunnafoni falen kɛ ni finitugu ye jamana kɔnɔna na bi an ka babu bɛna kɛ o basigibaliya hukumu kɔnɔna na ayiwa o kama ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la a ka nɔgɔ an ka fiɲɛ juru dayɛlɛlen don a bɛ se k'an sɔrɔ 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na fu 2 1 2 fu wɛrɛ 2 6 19 fu 1 2 ani 70 walima a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'a y'an ka Facebook page ye VOA Bambara ayiwa an ka bi dunanw o tɛ dɔwɛrɛ fo Nuhu Togo n'ale ye ayiwa politiki mɔgɔ don hakili jagabɔla lakana ni politiki sira fanfɛla la ayiwa o fana san tɛmɛnen na Mali lakana ministre so o kuma laselen de don ATT ka fanga waati la ka fara ale kan an bɛ tila ka an balimakɛ Chambel Gimbaya ta ka bɔ Paris ale fana ye ayiwa kunnafoni gafe sɛbɛn n'a bɛ wele ko la voix du Mali o ɲɛmɔgɔ do ka bɔ Paris an bɛna kuma di ale fana ma kɔfɛ nka sisan nin waati nin na Nuhu Togo b'an bolo Nuhu i bisimila k'aw fo k'aw barikada maa o maa b'an lamɛn voix d'Amérique kan k'aw fo nka ka bɛɛ don kiramantɔ na ayiwa diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ yɔrɔ min na bi ko bɛ ka gɛlɛya dɔɔni barisabu maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn la u ni Mali ayiwa cɛ olu y'u ka kasaw cɛ ka bɔ Bamako a bɛ kalo kelen bɔ sisan u ma dan u ma dɛ mɛ kɔsa na fana a bolofara dɔw yɛra dankari minnu kɛra o don Burem ayiwa jamanadenw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun bɛ sen na jihadisiw bɛ kɔrɔn fɛ u bɛ ka taa wuli yɔrɔw la u bɛ dankari da ayiwa sigidadaw ka siraw bara jamanadenw ye tagasegi tɛ se ka nɔgɔya Tombouctou mara la Douentza Bandiagara ayiwa an bɛ k'a ye sisan maa kelen minnu tun y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔla san 2015 la olu bɛ k'u kɔdon Mali faso ma ka marifa ta k'u bɛ ayiwa kɛlɛ kɛ ni cɛdenw ye ayiwa e yɛrɛ hakilina na mun de bɛ k'a to mun de y'a sababu kɛrɛnkɛrɛn ni dankari ni binganiw bɛ ka caya a bɛ ka farinya fana bɛ ka bonya jamana kɔnɔ i bisimila k'i fo k'i barikada ani k'i technicien bɛɛ lajɛlen fo min bɛ b'an lamɛn nin waati in na ka bɛɛ don komi n y'a fɔ cogo min kiramantɔ na i ye ɲininkali min kɛ bi kun wɛrɛ t'a la kun min b'a la n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ depuis Nations Unies mɔgɔw ani Mali kumana ka bɛn k'a fɔ ko kan o kan bɛ yen n'o bɛ Nations Unies bolo a bɛ fɔ min ma ko rétrocession a bɛna bila ka di armée ma armée ka se ka jongo kan kɔnɔna na pour ka se ka lakana sabati i ye jateminɛ kɛ tile fila in na Bandiagara fanfɛ n'a bɛ fɔ o ma Ogosagu o kan dira mankan caman ma k'a la waati min armée y'i labɛn k'a fɔ k'a bɛna Ber de minɛ
mankan wulila bɛɛ la depuis o waati in kɔnɔna na i y'a fɔ maa min bɛ yen n'o ye sema maaw ye olu fɔrɔla ka mankanw kɛ internetiw kan k'a fɔ ko o ka maa ɲɛmaw bɛɛ ka bɔ mali kɔnɔna na depuis o sabu dira k'a fɔ bɛɛ bɛna minɛ o y'a fɔ o ka maa ye ko maa min bɛ o ko hakili sigi k'a fɔ ko baara dɔ bɛ na boloda n ka dɔn ko o laban n ka dɔn o bɛna kuma ɲɛfɔ o ye o ŋunuŋunukan min kɛra bɛɛ nana ka minɛ bɛɛ minɛ nin na gɛlɛya caman bɔr'o la parce que MINUSMA ka kan bɛ bɛɛ kan kɛrɛfɛ bɛɛ yɛrɛ ye min ye dugu min don parce que fɛn caman bɛ don ni o dugu de ye n'o ye kamiyɔnw ye n'o ye Dunkafa min bɛ taa Tɔnbukutu min bɛ taa Gawo donc tɛmɛyɔrɔ caman ani Moritani olu bɛ tɛmɛ ni yen papa ye jateminɛ kɛra k'a fɔ sema maa min bɛ yen olu bɛ sɔrɔta caman sɔrɔ kamiyɔn kelen kamiyɔnba ninnu ka donc a bɛ dédouaner 60,000 30,000 n'i bɛ tɛmɛ ni kamiyɔn fitinin ninnu ye ani mobili fitinin ninnu ye i bɛ 50,000 sara donc o kɛra olu ka sɔrɔ yɔrɔ ye kalo kɔnɔ o bɛ se ka min sɔrɔ a ye 30,000 40,000 bɔ donc n'a fɔra ko bi ko armée nana ka sigi olu bɛɛ bɛna bɔ yen gɛlɛya caman kɛra o kɔnɔna na donc o y'a ɲini ka kɛlɛ boloda n'o ni terrorisiw farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ko bɛɛ man kan ka bin mali armée bolo anw taatɔ la an ka taa kɛra kɛlɛ caman ye mali ye n ka taa donc kɛlɛ kɛ n ka taa tile 3 tile 4 don de an sera ka drapeau turu bɛɛ min drapeau turula o ma se ka diya o ye olu ko ka taa ko maintenant o ye déclaration wɛrɛ kɛ k'a fɔ ko ka maaw bɛɛ bi an ka administration ani an ka ka militaire la ko bɛɛ ka bɔ kɛrɛfɛ installation kɛrɛfɛ ka fɔ ko baaraw bɛna daminɛ o jateminɛ de kɛra o ye menace kɛ k'a fɔ ko bateau kana taa tuguni o waati kelen na o y'a ɲini ka minɛ o minɛ bɛ bɔ Algérie ani Mauritanie fɛ ka na o ka tigɛ o kana na donc o fana ka obiw fili yɔrɔw la o de nana ka gɛlɛya kɛ n ka donc k'a fɔ ko ni bateau nana komi maaw siranna ka bɔ Algérie ani Mauritanie ka na n ka donc tigɛliw kɛra o sira ninnu kan parce que depuis bɛɛ minɛna o la o y'a ɲini bateau min bɛ na ni minɛn caman ye tonne caman ye ko bateau kana na ko ni bateau nana n ka ko bɛ mugu ci bateau la donc o bateau taatɔ la i y'a ye n ka min kɛra o ye mugu ci bateau la maa min sara kɔnɔna na n ka donc d'après gouvernement ka communiqué officiel maa 64 de sara o kɔnɔna na donc combat min kɛra bɛɛ n ka donc an y'a ye k'a fɔ ka maa min tora la gouvernement ka communiqué officiel la min fɔra Nations Unies la maa 70 ɲɔgɔn de tora la donc o y'a fɔ k'o b'o dugu venger o vengeli nana ka kɛ bateau in attaqueli ye bateau in ko kɛlen ka ban o tile 2 o y'o préparé ka taa an b'a fɔ min ma Burɛn k'a fɔ ko bɛ taa Burɛn minɛ sema maaw maa tɔw faralen ɲɔgɔn kan min ye accord papier signé olu yɛrɛ déclaration kɛ k'a fɔ ko gouvernement bɔra accord ko in kɔnɔna na donc o ye kɛlɛ boloda vers 9h30 o donna n ka donc Burɛn ka yɔrɔ bɛɛ minɛ n ka donc o ye tiriw kɛ ka yɔrɔ minɛli kɛ an ka armée malienne n ka donc olu ye technique min k'o la o y'a kɛ i n'a fɔ ko k'a to ka don dugu kɔnɔna na donc o y'o kunbɛn n ka donc ka sɔrɔ ka bɔ o nana ni katikati min ye n ka a bɛ katikati 30 ni kɔ bɔ katikati 24 jɛnna o la ani n ka donc maa caman fagala n ka donc bɛɛ n ka donc bɛɛ combat perdu Burɛn combat perdu n ka donc o bolila ka taa o bolila dɔw bolila ka taa Ambrabukan sanfɛ yɔrɔnin ninnu na n ka dɔw bolila ka taa désert kɔnɔna na tile 2 armée n ka donc olu yɛrɛ bombardé n ka donc ka mobili 3 jeni o yɔrɔ la depuis o kɛra maintenant o sera ka an ka soldats dɔw minɛ i y'a ye n ka donc an bɛɛ bɛna se o kumaw ma donc o baaraw kɛra ten n ka donc maintenant o fɔlɔ ka déclaration kɛ k'a fɔ ka accord min bɛ yen accord ko banna donc nin de na ni gɛlɛya ye bi parce que kan min gouvernement ko kan o kan n'a kan ka rétrocéder n'a kan ka bila armée bɛ kan ninnu bɛɛ minɛ ka ban parce que Kidal kan ani yɔrɔ tɔw kan ka donc kan bɛɛ bɛ minɛ kelen kelen armée b'a ka kan bɛɛ minɛ ka sigi n ka taa ka sigi cogo la n ka taa kɔnɔna na o de na ni nin man ka ye. ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ Umar Jara o b'an bolo yan Umar i ni wula. Allo Mamadu n b'i fo. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Jarakɛ hɛrɛ bɛ yen. anba i bisimila. i Ture. ayiwa an ka babu in bɛ basigibaliya nin de kan bi bi in na an bɛ ka kuma a bɛ ka caya jamana kɔnɔ barisabu dankariw cayara bɛɛ y'a ye min bɛ jamana kɔnɔ tile 2 ninnu na ayiwa e yɛrɛ hakilina ye jumɛn de ye e bolo mun de sababu kɛra nin ko nin bɛ sen na parce que an ka dunan kɛ nun Togo bɔra ka a ɲɛfɔ sisan ɲininkali jumɛn b'i bolo walima i hakilina jumɛn b'i bolo ka taa yɔrɔ fan fɛ i bisimila. hakilina min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ mɔgɔ jugu ninnu u bɛ ka dɛsɛ de ka d'a kan n'i ye jateminɛ kɛ min yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ sisan sema y'a jira k'a fɔ ko ale ye kojugu ninnu de kɛ kojugu min kɛra n'o ye ka mugu bɔ bateau kan Mamadu e ka jateminɛ
kɛlɛ ni jigilatigɛ tɛ mun bɛ kɛlɛden bila ka mugu ci bato falen mɔgɔ la mɔgɔ 100 yirika musow b'a la denw b'a la banabagatɔw b'a la i somɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka yaala mɔgɔ bɛ se k'o kɛ cogo di ko o ye kɛlɛ tagabolo dɔ ye sariya jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ yamaruya d'i ma i ka o kɛ jɛnatigɛ adamadenya yɛrɛ taabolo jumɛn bɛ jɛnɛ k'i ka mɔgɔ faga mɔgɔ ma foyi k'i la a ma mɔgɔ faga a ma foyi kɛ a tɛ fɛn min yɛrɛ kalama a caman yɛrɛ bɛ yen o tɛ kɛlɛko yɛrɛ kalama musow ni denmisɛnw mun bɛ mɔgɔ bila o la ni jigilatigɛ ni dɛsɛ tɛ n'u y'a fɔ cogo min na komi kɛlɛ bɛ ka tiɲɛ u bolo bɛri k'an minɛna u la o yɔrɔ o y'u ka sɔrɔkɛ yɔrɔ ye tiɲɛni donn'u kun donc u bɛ jigilatigɛ bengaliw de la sisan ka bi mɔgɔw kan k'a jira k'a fɔ ko olu jigilatigɛra komi ko bɛɛ tiɲɛna olu bolo i b'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ yen n'a mako sara a b'a fɛ diɲɛ ka wuli o b'o de la sisan donc nin bɛ dɛsɛ de ko fɔ nin t'a jira k'a fɔ ko tɔ b'u la bilen nin b'u ka ko bannen de fɔ hali n'i ye jateminɛ kɛ u y'a fɔ k'u ye gudɔrɔn minɛ a b'a fɔ cogo di k'a ye dugu minɛ k'a sɔrɔ ala ma don dugu min yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ n'u mankan ci u ka réseau kan ka kuma fɔ kunnafonidiso minnu bɛ k'u dɛmɛ kɔ kan olu fana wulila k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw papa mais n'i y'a ye kɛlɛ tiɲɛna u bolo u nan'u jɔ ko wayi ko olu kun ma na dugu minɛni kama k'olu kun nana de ko ka don ko ka bɔ munna u b'o communication sugu kɛ an y'a ye k'a fɔ sema ye nkalontigɛ groupe de ye namaratɔw don wa u tɛ se foyi la ni bingali ni jafa tɛ u bɛ se o de la ayiwa ni kɛlɛ ni i yɛrɛ ka kuma sen fɛ tiɲɛ don a yirala k'a fɔ ko banbanci jɛkulu ma wara nka jihadisi maa caman fana ye wulikajɔ ni u sen b'a ko la barisabu dɔw ye ayiwa kumakan cari yɔrɔw la k'a fɔ ko nin jɛkulu nasa de don o yɔrɔ fanfɛla la aw bɛ mun fɔ o jihadisiw fana minnu sen b'a ko la sema ni terroriste ma deli ka bɔ ɲɔgɔn na o hali n'i y'a jateminɛ kɛ 2012 u bɛ jɛ k'a fɔ wagati min na k'u ye Mali kɔrɔta mais u ni terroriste ninnu de jɛra ka a déclaration kɛ ɲɔgɔn fɛ sema ɲɛmɔgɔ min bi n'o ye Alikabasi Agi Intala ye u ko Ansar Dine mɔgɔ de don Ansar Dine olu de ma nɔɔri minɛ Yada Agali ka mɔgɔw tɛ wa hali bi danfara jumɛn bɛ Yada Agali ni mɔgɔ ninnu cɛ ka fɔ k'u tɛ bingali kɛ est ce que Yada ninnu u delila ka fɔ ɲɔgɔn kɔ wa donc n'u mɛ k'u dɛmɛ olu b'u dɛmɛ namara de kɛ so u b'a dɔn ko jadisiw de don u tɛ se ka kɛlɛ foyi kɛ ni jadisiw tɛ o ayiwa Jarakɛ i ni cɛw la ayiwa maaw b'an bolo nɛgɛjuru kan an bɛna taa an balimakɛ Dabi Danbele o b'an bolo yan Danbelekɛ i ni wula Sawa ni wula Mohamed Cero sawa sɔngɔ wele ayiwa e bisimila kuma b'i bolo t'a fɛ an bɛ min fɔ sisan Mali kɔrɔnfɛla ko la kɔni baara de don cogo di voilà parce que cogo min na Mali kɔrɔnfɛla ko kɛlen de don ni min ka tɔnɔ bɛ o bɛ dɔ ɲini a la ni min ka tɔnɔ tɛ yen o t'a ɲɛɲini k'a ɲɛbɔ tuguni an kɔni bɛ ala deli dɔrɔn an ka jamana ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ sinon Mali kɔrɔnfɛla ko bɛ cogo min a gɛlɛyara dɛ an bɛɛ de kɔlɔlɔ fililen don an balimaw bɛ sa an sinjiw bɛ sa mais an b'a kɛ cogo di kɔlɔlɔ filiko de don ayiwa Danbele nin dɔw fɔra ni ɲɛmɔgɔ tɛ fɛn faamu a si la parce que ni ko Agi ka mɔgɔ ninnu a tɛ faamu ni ko Simesawa a tɛ faamu an bɛ min deli kɔni an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ an yɛrɛ bɛ min ɲini bi kɔni ala ka kulu suma d'an ka jamana ma sinon Mali ko an dɔw b'a kɔnɔ an bɛ sirannen de don tan ayiwa Danbelekɛ i ni ce la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka dunan filanan fana bisimila ka fara Nuhu Togo kan n'ale ye monsieur Campbell Gimbayara ye kunnafoni gafe sɛbɛn La Voix du Mali ka bɔ ayiwa Paris o ɲɛmɔgɔ de don monsieur Campbell i ni wula i ka kɛnɛ o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔ kan mɛn an balimakɛ Nuhu Togo y'a dayɛlɛ ayiwa an bɛ ka kuma gɛlɛya minnu ye ayiwa to ni dankari ninnu ni binganiw bɛ ka kuraya ka caya jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya camancɛ yan fan ni kɔrɔ yan fan fɛ bɛɛ y'a ye min kɛra bɛɛ y'a lakɔlɔsi a fariya ko fɛ maa minnu taɲana ala ka hinɛ u dayɔrɔ la ka yafa k'u ye ani an ka Mali sɔrɔdasiw fana minnu binna o hukumu kɔnɔna na ayiwa banbanci jɛkulu kɔrɔ olu y'u ka welekanw kɛ ka a lase faamaw ma Bamako nka an bɛ yɔrɔ min na sisan danfara jumɛn bɛ maa jugu ninnu cɛ n'o ye Yada Agali ka maaw ye ani maa minnu filɛ nin ye mun tun y'u bolonɔ bila sɛbɛn gafe la ni Mali jamana ye aw minnu bɛ jamana kɔ kan aw bɛ ka nin faamuya cogo jumɛn barisabu caman yira Mali la ko nin kɛra duniya fan 14 kɔnɔ mɔgɔ si m'a la k'o dɔn i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen aw bɛ Faransi ye nin ko min kɛra Mali la n'u ye maa caman faga bato la ani dankari min kɛra sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ 2 la Gawo o ni Burɛn o bɛ se ka faamuya cogo jumɛn k'a to kɔ kan ye Faransi ye
farajɛ gunkan ye i bisimila. Basi t'an b'i fo kibaɲuman i ye kuma min fɔ an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin su bɛɛ lajɛlen ma an ma fatura nin ko in na ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa k'u ma a kɛra sɔrɔdasi ye a kɛra sivili kunda ye saya kɔni y'an bɛɛ jɛ ni saya nana bɛɛ dama ka k'o la k'a sababu kɛ an bɛɛ laban y'o ye nin kɔrɔfɔ in a faamuyali ka gɛlɛn k'a sababu kɛ waleya min taara ka Mali ka nin dilakuru in sɛgɛrɛ ka maa caman min bɔ a fɛ bon hakɛ donna hakɛ min fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ o don sawa a ka ca n'o ye sawa a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ kelen mana sa ko la ka ban o yɛrɛ de ye dusumakasi fo ka taa se ko mɔgɔ jɔyɔrɔma 10 ani kɔ nin waleya dɔ ka ta ka jamana sɛgɛrɛ Mali bɛ tanko min na bi k'a ye k'a fɔ o waleya in na a ma kɔn diɲɛ seleke 4 jɛkuluba fɛ jamana wɛrɛw fana ma wuli ka jɔ kɛ ka lasigi kɛ la ka a ko ɲɛ kɔn o ye dabalibanko ye dabalibanko don k'a sababu kɛ a bɛ filɛla anw fɛ yan farajɛla cogo min na an bɛ k'a ye ni ɲɛ min ye a bɛ i n'a fɔ Mali ni jamana caman cɛ sira tagama gɛlɛyala kɛ haka ja Faransi kɔni an n'u ni ɲɔgɔn cɛ baro politiki kunnakun ka falen gɛlɛyara o falen de nana wolo nin na mɔgɔ k'u senbɔ hali ni juguman min taara ka jamanadenw sera hakili jamanadenw politiki fɛn o fɛn mana kɛ hali n'a bɛ kɛ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ de ye mɔgɔ kan ka jamanadenw makaran mɔgɔ kan ka jɔrɔ u ye ni kasara bin'u kan i kan ka kasara kɔn ni ka a kɔ fo ka se a dan na donc o kɔnbaliya min kɛra diɲɛ seleke 4 fɛ ni bɛɛ ma k'a ka ONU la ni jamana wɛrɛw mun kan ka kuma wɔ n'a ma bɔ an dɛmɛ jamana kɛrɛnkɛrɛnnen damadɔ la i n'a fɔ Rusi Putin ni Asimi ka wele tɛmɛnen kɔ hali an dafɛ jamana ninnu caman ye batakiw de kɛ ka ŋɛnɛyiraw kɛ kasara kɔni mana kɛ cogo o cogo fɛn fɔlɔ min bɛ k'a la o ye ala k'aw kisa ɲɔgɔn ma o sigi yɛrɛ k'o ye silamɛya ni hadamadenya yɛrɛ taabolo hali n'a sɔrɔ i n'a tigi jamanatigi tɛ ɲɔgɔn kan fɔ k'a sababu kɛ e miiri jamanadenw o kɔni ye mɔgɔ dabali ban a bɛ mɔgɔ dabali ban kun bɔ parce que anw b'a ye n'o o ye ɲɛlan de ye farajɛla nka n'i y'a jateminɛ a bɛ kɛ waati min na fana a bɛ kɛ waati la waati min an ye seleke 4 tɔnba ka ta ka bɔ an fɛ yen an fana ye politiki hakilina dɔw ta n'an ye politiki waleya dɔw ta i n'a fɔ Faransi gɛnnen kɔ nation tɔnba fana MINUSMA gɛnnen kɔ ka bɔ an fɛ yen o kɔni an kan ka sigi n'a ye k'a fɔ olu tali o tɛ se ka wolo ɲuman na politiki bonnakun kan o tɛ se ka kɛ ɲɛda ɲuman ye o tɔn kelen fɛ an tɔn maaw fɛ donc n'i b'i ninw da i b'i kɔlɔsi juguw fana na politiki bonnakun fɛ o fana ye hakilina min n'an ka ɲɛmaaw kan ka fara u ka dɔnta la politiki la ani jamana kungo la maa ti diyaɲe ko ni sago ko bɛɛ kɛ waati bɛɛ i bɛ ko dɔw to ye k'a kuru ka da a gɛlɛya kan ani kɔlɔlɔ min bɛ ta ka se jamanadenw ma nka a mana kɛ cogo o cogo ka hadamadenw kɔni bɔnɛ u ni na nin cogo la sɔrɔsiw ka bin nin cogoya na k'a fɔ ko maa ma wuli ka a dusumakasi jira ka ɲɛsin Mali ma a ko gɛlɛnba don. Ayiwa i bɛ t'o nɛgɛjuru kan an balimamuso Mayimuna Garizigo ka bɔ ayiwa Bamako ale ye ayiwa sigida tɔnden don ka bɔ Kayi mara la o fana CNT fana ayiwa o maa don ayiwa madame Mayiga Mayimuna Garizigo i ni wula. Monsieur Touré kɔni baasi tɛ yen. Ayiwa an b'a la tanu baasi t'anw na. Ayiwa an ka bi babu an bɛ ka kuma basigibaliya kan kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa bingani minnu bɛ ka caya jamana kɔnɔ ni waati gɛlɛyanba na ni maa caman ni tɔɔrɔ a kow la dankariw fɛ Tunbutu ani Gawo ni Burɛm ka fara jamana caman caman fan na ayiwa muso kunda ani aw yɛrɛ fɛ aw minnu bɛ CNT tɔndenw ye aw ye nin gɛlɛya ni faamuya ko kura la cogo jumɛn aw ɲɛ b'a la cogoya jumɛn sisan ni ayiwa ka d'a kan maa minnu tun ye u bolonɔ bila bɛnkan na ni Mali cɛ olu dɔw ba sen bɛ nin ko na aw bɛ se ka mun fɔ aw hakilina ye jumɛn ye yɔrɔ fanfɛla na. Voilà monsieur Touré n b'i fo n bɛ émission lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Diyara n ye kosɛbɛ. Donc n b'i ka ɲininkali ninnu jaabi ka da n yɛrɛ ka faamuyali cogoya kan. Bon ne bɛ nin ko in analyser k'a bila minɛn damadamanin de kɔnɔ. Ne yɛrɛ ka hakilina la an kɛlen k'a fɔ ko MINUSMA ka taa ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ka d'a ka san 10 kɔ u bɛ yan foyi tɛ ka bɔ kɛlɛ la
donc ne b'a bila minan dɔ de kɔnɔ k'a fɔ est ce que a fɔra ko MINUSMA ka taa o tagali o kɔlɔlɔ bɛ se ka na ni nin bɛɛ ye wa ɲininkali gɛlɛ olu fana ka tagali date min dira u ma o bɛ ka surunya de dɔ b'a la ka fara kow kan donc mais nin bɛɛ i bɛ nin bɛɛ résumé jumɛn na ni mɔgɔ kelen fagara banbagati wale ninnu na i b'a ye diɲɛ tɔnba bɛɛ bɛ wuli ka kuma i b'a ye faransi bɛ kuma ONU bɛ kuma bɛɛ bɛ kuma mais anw ka nin Mali tenitigilakaw n'a civililakaw mɔgɔ caman sara an ma mɔgɔ si bɔlen ka kuma k'a fɔ ko vraiment ni min kɛra aw la an bɛ a dimi partager an na aw cɛ mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka ne ko est ce que minnu b'a fɔ ka Mali kɛlɛ in a kuma fɔ est ce que kɛlɛ in kɛli yɛrɛ de tɛ olu yɛrɛ de lafiya parce que bɛɛ b'a dɔn n'i ye nin image ye ni mɔgɔ min yɛrɛ tɛ quelqu'un qui n'est pas sanglant n'i tɛ jelikɛnɛ mina ye i bɛ se k'a dɔn cogo di bateau falen hadamaden na civil et militaire ka o bombarder a kun dabɔra de nin bɛɛ ka sa mais ala bɛ ko min na a tɛ tiɲɛ madame dɔ fana y'a yira k'a fɔ ko ni sababu sɔrɔla fana gɛlɛya min bɛ Mali n'a a dɛmɛbagaw cɛla n'o ye farajɛ jamana ye u ye Barkan gɛn ka taa u ye Takuba gɛn ka taa ayiwa jamana caman bɛ yen mun y'u ka minɛn cɛ ka bɔ Mali la ko gɛlɛya min bɛ o furufara kuma ɲɔgɔn fɔ ko minnu bɛ Mali ni o jamana ninnu de o de y'a to u caman y'u dabɔ Mali ko la nin waati nin kɔnɔna na hakilina do maa wɛrɛw ka hakilina do ko de y'a to caman tɛ k'u yɛrɛ u gɔnnaɲ tɛ ka u da don Mali ko la bilen kosɛbɛ voilà n bɛ se k'o question jaabi ni yɔrɔ min ye est ce que Mali ye a ka allié minnu gɛn k'a daminɛ Faransi la ka na se MINUSMA ma ka taa se a allié bɛɛ ma est ce que an diyabagatɔ de y'u gɛn ne bolo u nana but dɔ de kama bien déterminé n'o ye ka kɛlɛ ban Mali kɔnɔna la ça fait 12 ans bon e nana k'i bɛna kɛlɛ de ban mais e bɛ dugu e bɛ mɔgɔw ka jamana kɔnɔ ni fɛn tɛ ka fara kɛlɛ kan fosi tɛ ka bɔ a la bon i dun nana ko ka kɛlɛ de ban jamanadenw bɛ fɛ kɛlɛ ka ban u y'a ye i jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a kɔnɔ n'u ko k'e ka taa est ce que o kan ka kɛ baasi ye n'a sɔrɔ i bɛ kɛlɛ ban yɔrɔ de ɲini sinon Mali ye ni allié fɛn fɛn gɛn Mali m'a to a jala ka ni si gɛn an y'a ye u b'u ka intérêt de nɔfɛ u b'u ka nafasɔrɔ sira de nɔfɛ u tɛ Mali yɛrɛ ka lakana ani Mali ka avancement ani Mali ka ɲɛtaga u t'o nɔfɛ sinon n'a sɔrɔ ni kelen kelen tun b'o nɔfɛ nin si tɛ gɛn i b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ aw gɛnna ko aw ka taa aw bɛ ka jamana de dɛmɛ n'a sɔrɔ aw ka laɲini ye jamana dɛmɛli de ye ni aw taara aw bɛ ka taa wagati min na ni latigɛ ye jamana sɔrɔ la moindre des choses aw bɛ douleur partager aw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ simple communiqué k'a fɔ dɔrɔn nin ye aw sɔrɔ an balima minnu sara ala ka hinɛ aw la aw m'o si kɛ o b'a yira k'a fɔ est ce que nin ko in kɔnɔna la aw diyaɲɛ ko ye Mali ka to ka problème de sɔrɔ don o don ne kɔni bɛ profiter nin yɔrɔ la ka min fɔ MINUSMA ka tagali a délai ma se fɔlɔ n b'a dɔn l'armée est vigilant mais hali bi u ka dɔ fara vigilance kan parce que gere kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ donc u tɛ fɛ ka taa donc u b'a kɛ u bɛ nin kɛ pour que ka population na perturber ka population kunkolo ɲagami mais malidenw bɛ yɔrɔ min na bi on est déterminé u k'a kɛ ala de kosɔn u ka humanisme olu yɛrɛ b'a fɔ dɔrɔn ko mɔgɔ man ka mɔgɔ faga dɛ nin bɛ tan nin bɛ tan bon ne yɛrɛ bolo mɔgɔ fagala fɔlɔ ye olu de parce que nin kɛra ne na mɔgɔ fiyɛ ka kuma sa n t'a dɔn i b'i da k'i miiri quoi a b'a yira i la k'a fɔ k'u tɛ Mali fɛ quoi personne n'a parlé personne si c'est pas la Russie en tout cas ne kɔni ma mɔgɔ si ye min kuma na et pourtant mɔgɔ caman de sara denmisɛnnin fitininw musolakaw tenitigiw o de y'o taamasiyɛn o ye taamasiyɛn min b'a yira ko gɛlɛya bɛ Mali ni jamana caman cɛla ayiwa i ka kumakan faamuyara an bɛ tila ka na kuma di monsieur Cambal ma n'ale bɛ hakilina min fara o kan ye yan'o cɛ an bɛna kuma di an balimakɛ Alassane Goyita fana ma ka bɔ Bamako Goyita i n'u la n'u la Mamadi ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di baasi t'an na ayiwa
aw bɛ aw ye Bamakɔ tɛ quoi san de don. Ayiwa i bɛ san quoi o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. Voilà ne bɛ san toro ani Faransi la. Ayiwa olu ka aw ka sigida a bɛ cogo jumɛn lakanako hukumu kɔnɔna na. Ouais bon bi kɔni san lamini lakanako ka fisa bi an bɛ don min na bi. Ayiwa an ka attentat min tɛmɛna siɲɛ so waati jan tɛmɛlen na ka bɔ o kɔfɛ. Yan kɔni an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi. Ayiwa bi an ka baro a bɛ ayiwa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ lakanako fanfɛla la k'a da binkani ni dankari minnu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnenw ninnu na n'aw fɛ san ye ayiwa aw hakilina ye jumɛn ye sababu jumɛn y'a to nin ko nin bɛ ka wuli tuguni jamana kɔnɔ caman y'a fɔ k'a fɔ ko duniya seleke naani ka cɛdenw minnu bɛ Mali la n'o ye banfulamatigiw ka tali o ko b'a la ani ayiwa Mali jamanadenw yɛrɛ fan kelen minnu ye Banbanci jɛkulu kɔrɔ olu sen b'a la ani jihadisu nka aw yɛrɛ aw ka fanfɛla la hakilina jumɛn bɛ yen walima ɲininkali jumɛn bɛ yen k'a lase an ka dunankɛ ma bi i bisimila. Ɲininkali min bɛ yen nɔ Mohamɛdi n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ Mali bato attaquera Banba fo ka taa se bi ma an b'a ye ONU kumana kan an b'a ye fana Union européenne kumana kan u si m'a condamné an b'a ye Union africaine fana o fana m'a condamné jamana dama-dama dɔrɔn de kumana kan Irisi kɔni y'a condamné o kɔfɛ Algérie fana y'a condamné o kɔfɛ Sénégal fana y'a condamné an kɛrɛfɛ yan nɔ sabu olu kɔfɛ an m'a ye fɔlɔ maa si y'a condamné tuguni. O de fɔra minɛ an bɔra kan ni bi y'a jateminɛ mura ka fɛn kɛra Sadu o ko kɛra dagaba wuli ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na i b'a fɔ ko ayi ko ko wɛrɛ tɛ kɛ ko wɛrɛ ma deli ka kɛ dugumakolo in kɔ o kɔfɛ mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o ni Banbata in jumɛn de ka jugu ka ka bato kuturu kunbɛn civil dɔrɔn de b'a kɔnɔ denyɛrɛninw yɛrɛ dɔw b'a la hali olu tɛ kalo 2 bɔ ko tɔn dɔ de bɛ diɲɛ kɔnɔ ko ONU k'o de bɛ adamadenya hakɛ labato mais olu ma sɔrɔ hali da kelen ka kuma nin ko in kan. Ayiwa a b'an da maliyɛnw dabaliya ban dɛ. O kɔni ayiwa Goyita i ni ce o la. Vraiment olu ma se k'o faamuya. Ayiwa i ni ce o la an bɛ nin jaabi sɔn. An bɛ nin jaabi sɔnni ayiwa an bɛna taa Canada n'an balimamuso Ayisita Njayi ale bɛ nɛgɛjuru kan Ayisita i ni wula. Nse an ce somɔgɔw don. Baasi t'u la i yɛrɛ dun. Nse ça va. Ayiwa bi an ka baabu a bɛ tali kɛ basigibaliya min bɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa binkani ni dankari minnu bɛ ka caya nin tile filaninw kɔnɔ ayiwa aw minnu bɛ Amérique gun kan yan kɛrɛnkɛrɛnna Canada aw hakilina ye jumɛn ni lahalaya lakanako min bɛ ka a bɛ ka caya ayiwa a bɛ ka bonya a bɛ ka farinya ka taa fɛ fana i bisimila kuma b'i bolo. Ok bon n b'a ka auditeurs bɛɛ fo ka maliyɛnw bɛɛ fo ne b'a dɔn fɛn b'a la ka kɛ sisan a ma nɔgɔ c'est vrai que attaque b'a la ka caya yɔrɔ bɛɛ an yɛrɛ même on est dépassé quoi mais je demande toujours à la population malienne u ka kɛ fɛn u k'u hakili sigi mɔgɔ minnu fana ka mɔgɔ sara an bɛ tasi bila k'u ye ala ka hinɛ banbagatɔw bɛɛ la ala ka yafa k'u ma. Ne b'a dɔn nin bɛɛ ye politique ye peut-être dɔw b'a la k'an lamɛn u bɛna taa fɔ de oui a bɛna fɛn o fɛn fɔ a b'a fɔ Faransi don Occident don comme je n'ai pas assez d'arguments bi in na ka se k'a fɔ an bɛ fɛn dɔ fɔ mais fɛn fɔlɔ y'a jira k'a fɔ ko Russie fɛn dɔ mais américain kelen b'a la ou bien américain 2 ani français dɔ ani fɛn ninnu nin bɛɛ ye Faransi le fait que Faransi de tagalen Faransi de kɔ dogolen don SEMA kɔfɛ. Il y a très longtemps, SEMA des terroristes, les rebelles là, olu de ma réclamé, on y a réclamé, attaque nous. Maintenant, au Kougokou ne Juno, organisation, Agia de Café, le Kougokou olu de ça. Donc nous déjà fariané kanikeke, ça ne vous quoi faire. Maliyɛnw ɲumana ko nugu tɛ jɔ ten tɔ fɛn dɔ de b'u kɔfɛ mɔgɔ tɛ
on va pas apprendre aux singes des grimaces à faire des grimaces quoi. Il était faire des faire abat au monde. Donc nous planier c'est ma fariale kanikeke. Akundalendo amena. Français de sema quoi faire. Bon maintenant ils vont m'accuser, c'est mon point de vue. D'accord, mais tôt ou tard abedon. Parce que mon kera Rwanda ayera ko France ba quoi faire. La guerre du Biafra au deux Nigeria des Français de Kuba fana quoi faire. Mais bibi no buna wulu de argument bolo sema jatte ka farnya kanike nous chiti ka farnya kanike ke hani puissance de tout kofe aywa donc anga feyodi awo aywa in chola inja in jara ko sebe aywa sisa amina kuma di monsieur Chamal bon yana nga aywa antlo kerebo aywa Chamal iboraka aywa chamanka korofo kamme bebe ka turuda aywa bamanchi jakulu koroka anu deme baw nga dalilu foyi tambolo mimba era ka foko jamana wɛrɛ aywa beka nunu dɛmɛ nin kɛlɛ na ni waati kɛrɛnkɛrɛn na an kɔni tɛna se k'o fɔ nin kɛnɛ nin kan basabu a dalilu tambolo nga e yɛrɛ ka jateminɛ ani bɔra ka sariya minnu lamɛn sisan e bɛ se ka mun de fɔ aywa ni ko nin na barisabu yanni sema maaw ani tɔw ka Bamako bila kumakan delilikɛlaw wulila ka bɔ Bamako aywa ka taa fo Kidal ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'olu ye mun de bɛna se ka kɛ ni tile fila ninnu na ka ɲɛsin ni gɛlɛya ma e yɛrɛ fɛ Chambel Mohamed bi fo k'i waleɲuman dɔn hakili aw tulo bɛ n na awɔ an tulo b'i la n'aw tulo bɛ n na min bɛ da nin kan soci kala kɔni a ka ca ka da dabi de kun nka so kɔnɔna mana fereke a ferekeba kan ka ɲɛɲini ɲɛma jɔlen na Mali a tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛnna ani banbanci jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛgɛnɔ bila in a bɛ sen na Mali m'a kɔn o banbanci jɛkulu ninnu si kelen kelen m'a kɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ a kɛra diɲɛ seleke naani maa bɛɛ ɲɛna hali n'a sɔrɔ u ka minɛn cɛtɔ don bɛnkan kɔni ye bɛnkan ye wa o bɛnkan in kama mɔgɔ b'u bolo jamana mara sen bɛɛ lajɛlen na armée kɔnɔna na gouvernement kɔnɔna na ani fan bɛɛ segin ma kɛ nin si kɔ nin si ma bɔ a nɔ na donc an kan ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Mali de bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ minɛn da jɛngɛnna fa min fɛ k'a latilen o fan fɛ min ti ɲa kɛlɛ ko o kɛlɛ ka kɛ min ti ɲa sigikafɔ ko o sigikafɔ ka kɛ min ti ɲa kangarida ko o kangarida ka kɛ nka bɛɛ a ka kɛ ni bɛn ni keleya ye a ka kɛ Mali de bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali de bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a baara boloda ne ka faamuyali ani yeta min b'an bolo kɔkanna na ko kunkan o ye nin ye nka dusu kasi don kunbere kuru tɛ ko ye ka kuru ni maa k'i b'i fari fa bɛɛ dɔ fɔ i laban bɛ dɔ da i yɛrɛ la dusu bɔ don o tɛ kɛlɛ bin don ye ji caman ka o tilanga ɲɛmɔgɔ min yɔrɔ ko don nka ni maa ko i koliji fana i b'a bɛɛ ta k'a k'i fa bɛɛ yɔrɔ kelen a bɛ gɛlɛya o kumana an kan ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na k'a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ fili minnu b'an yɛrɛ fɛ an k'olu latile sigikafɔ min kan ka k'a la ko sigikafɔ kɛ kɛlɛ min kan ka k'a la n'a ti ɲa kɛlɛ yɛrɛ ko kɛlɛ wuli ka jɔ nka a ka kɛ ni hakili ye a ka kɛ ni ɲɛmajɔ ye ayiwa sisan an bɛna tulo kɛrɛ bɔ yanni an ka seli ni laseliw ye yanni an ka segin ka kuma di an ka dunanw ma Zach Prod. Haida oh haida, haida ye haida, haida se kai kaina, haida bine linjo, haida bine linjo, haida kala baina, haida kale bino ye, haida kale hindo ye, haida oh haida, haida ye haida, haida se kai kaina. Haida bine linjo, haida hunde linjo, haida kala bayana, haida kale binoye, haida kale hundoye. Wati waida koino haida fakara, haida shiwani kubaya futari, haida shikuta shizoga shikundu, haida gawani boire kana, haida gawani kubai henna, haida binoga kare agachare, haida bayo huera nemisoi, baino mabaraka shivicho wobai, alfa gai gabai, doktere gabai gashimo wai gabai ga safari shara, yana ni tikala de buyan, yana ni tikala foka shelang, bani majirbi di mohonga haida, antiri dera, da ai kamba hirma koi haida koira,
oti wida koino haida fakara haida banjo agate kilo kilo haida fanjo agate bino bino haida oh haida haida yeah ayaw ka kunnafoniya sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye ayaw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Ayiwa halisa aw tulo bɛ Mohamed Touré de kumakan na an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan VOA bambara kan nɛgɛ ɲɛ 13 ayiwa o tɛmɛna ni sange 42 ye Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka dunanw ma ayiwa nun togo bɛ nɛgɛjuru kan nu an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa dankariw kelen kɔfɛ hakili jagabɔ caman de bɛ ka kɛ famaw fɛ ani jamanadenw yɛrɛ fɛ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka mun de bɛna kɛ sisan nin ye kɛlɛ dabɔlen de sisan maa jugu ninnu ni ayiwa banbaci jɛkulu kɔrɔw o ni ayiwa Mali cɛdenw cɛ wa ayiwa hakilina jumɛn bɛ yen sisan mun de bɛ se ka kɛ walasa ka fu siri ayiwa ni gɛlɛya nin kan n'u togo i tulo bɛ na. Monsieur Chambel, i tulo bɛ na i bɛ se ka kuma ko ni Togo kɔni ale tilala na. Awɔ min bɛ se ka kɛ min kan ka kɛ. T'a fɛ Chambel. An ye kɔrɔfɔ caman fɔ an ye hakilina caman fɔ nka n ye hakilina jigi kɛ bɛnkan sɛbɛn min kɛra n'o ye accord pour la paix ni bɛnkan min kɛra jɛnsɛnɛkɛla ninnu na ni Mali b'a kɔnɔ ni jɛkulu ninnu fana b'a kɔnɔ n ye hakilina jigi k'o kan hakilina jigi kɛ ko y'o kan ye mun ye o de tun kɛra fura ye fura min n'a dira ma jɛnsɛnɛkɛ naani bɛɛ fɛ k'u ka balawu lasa ka maliden bɛɛ bɛn k'u fara ɲɔgɔn kan n'a waleyali daminɛ hali ni gɛlɛya caman yera a wale la n'a ma se ka waleya fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'a ma se ka waleya ɲɔgɔn fɛ n'a kɔni waleyali daminɛna Mali kɔnɔ n'a a kɛra sababu ye ka dɔ kɛ minisiri ka dɔ kɛ dɔ don armée na ka dɔ sigi ka na jamana yɛrɛ marali la ka dɔ kɛ gouverneur ka dɔ don jamana yɛrɛ hakɛ min kan ka k'u ye k'o hakɛ kɛ nka o bɛɛ ta kɛlɛ se ka dabila a tɛ ka ban ka sababu kɛ waati dɔ fili kɛra a kow la ka dɔn kɛ banbansi wale jɛkulu man ka se ka maramafɛn sɔrɔ kura ye tuguni ka se k'o kɛlɛ kɛ n'o baara in bɛ sen na a mugu kisɛ kan ka b'u bɛɛ bolo o waleya kɛbaliya y'a to gɛlɛya nana a kɔnɔ mugu wulila ka sababu kɛ kɛlɛbaw fana wɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan min tɛ nin si ye n'o ye mamurutidenw ye n'o ye minnu bɛ diinɛ ko kɛlɛ la n'o ye mugujugu cibaw wɛrɛ nin bɛɛ taara ka ɲɛsin jamana kelen ma waati kelen kɔnɔ waati sanga dama dɔ kɔnɔ ka mi san 10 b'o kɔnɔna na o gɛlɛya f'a ka kɛ ni ɲɛmajɔ ye dɛ o kɛlɛ fo ka kɛ ni hakilina ye. Ayiwa Chambel i bɛ hakɛ to n'u Togo seginna ka na a bɛ nɛgɛjuru kan ale ni Mamadu Ben Jabate fana ayiwa n'u Togo an bɛ yɔrɔ min na sisan e hakili la ni tile damadɔ natɔ la mun de bɛna se ka kɛ famaw fɛ bari sabu ayiwa banbanci jɛkulu kɔrɔw olu ka ko nin a kelen bɛ ka Mali a barila Mali jamanadenw caman na caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ni de y'a to olu ma sɔn u ka segin ka don Mali cɛdenw cɛla ye ayiwa e yɛrɛ fɛ mun bɛna kɛ ni tile natɔ la tile damadɔ natɔ la n'u Togo. Mohamed ko in a ti nɔgɔya ko in tɛ se ka nɔgɔya komi an b'a miiri cogo min dɛ parce que min don tant que ni o ka position bɛ minɛ ni i ye hakili jagabɔ jateminɛ k'a lajɛ sema mɔgɔw fɛ nka tuma min na guerre kɛra ni hakili b'a la an ka premier ministre dɔ tun taara Kidal ka donc kɛlɛ in kɔnɔna na gɛlɛya nana ka kɛ a ye Ibrahim Boubacar Keita ye mɔgɔ bila pour ka se ka négociation kɛ Kidal ka se ka kɛlɛ in dabila cogo min i hakili b'o la o waati in kɔnɔ accord dɔ tun signé sani an ka accord ba in yɛrɛ signé o kɔnɔna na bɛɛ b'i ka position garder maa man kan ka don maa kan n'i ye jateminɛ kɛ bi sema maaw hakilina na jusqu'à présent an kan ka to accord de kɔnɔ père minɛli in ani k'a fɔ ko position dɔw bɛ di n'o ye kan min ye ni ministre b'a kɔnɔ n'o kan kan ka di Mali armée ma o banlen b'o de la kɛlɛ bi ye yɔrɔnin de la donc a ka gɛlɛn k'a fɔ ko maa b'a miiri cogo min k'a fɔ ko kɛlɛ in bɛ ban cogo min kɛlɛ in tɛ ban ten a bɛ kɛ sema kɛlɛ de kunu se tun b'o olu ye nka tɛ mais min dɔ bi n'i ye jateminɛ kɛ a terroriste sema maaw ka donc MLA mɔgɔw Yatika mɔgɔw ka donc ani
ani jamana wɛrɛ maa min bilalen tourisme international bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ani Amadu Kufa ka nin kɛlɛ in kɛ n ka donc pour ka se ka armée diya kɔnɔna na donc kuma kɔnɔna na i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ n ka donc an ka capitaine dɔ minɛna a ye kuma fɔ cogo min e yɛrɛ b'a dɔn un officier min kalanna Mali kɔnɔna na min bɛ drapeau dɔn min b'a ka droit dɔn k'a fɔ n ka ko bi anw na ni Wagner mɔgɔw ye k'an na ni k'an bɛ silamɛw fa la mais ni silamɛ fa dɔ question min kan ka poser olu kunna min mɔgɔ min bɛ bateau kɔnɔ n'olu fagala jɔn de y'o faga production de m'o faga olu de m'a réclamé donc silamɛ faga tɛ se ka tɛmɛ olu kan wa olu min surtout maaw de bɛ taa la u ka so o bɛ bateau kɔnɔ olu ka denbaya ka taa olu de faga la donc aujourd'hui jateminɛ min bɛ kɛ la k'a fɔ ko kɛlɛ in bɛ se ka nɔgɔya ta ni maa min y'a fɔ i ye nkalon tigɛ dɛ min ka di i b'o de fɔ mais kɛlɛ in kɔni a bɛ kɛ de fo ka na se n ka jɔn de ye sebatigi ye pour ka se ka négociation kɛ mais accord ko komi olu yɛrɛ y'a fɔ u ko ko accord ko in banna ka ban donc accord bɛna kɛlɛ in kɔnɔ pour que baasi ka kɛ. Ayiwa o bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna segin Amérique jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya Pennsylvania an bɛ taa Philadelphie n'an balimakɛ Mamadu Ben Jabate ale bɛ nɛgɛjuru kan Ben i ni wula. N b'a ni wula Mohamed. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ sɔrɔ aw yɛrɛ di. An b'a la tanu ayiwa i bɔra ka kasaraw ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ka da ayiwa binganiw ni dankareliw minnu kɛra sigidadenw kan caman b'an yɛrɛ ɲininka sisan siratigɛ jumɛn bɛna sɔrɔ walasa ka fu siri ni gɛlɛya min bɛ futinɛ min bɛ jamana caman jan n'a kɔrɔ yan fan fɛ nka aw minnu bɛ yan aw hakilina ye jumɛn ye ka ɲɛsin nin ma barisabu bɛnkan kɔrɔ nin kɔni i n'a fɔ sema y'a fɔ cogo min na ko kɔni banna caman y'a mɛn k'olu ko olu sen t'o la bilen barisabu u ye dankari minnu kɛ ayiwa n'i y'a kɔlɔlɔ lajɛ ayiwa a ka gɛlɛya u ka se ka sigi nka halisa fɛɛrɛ de kan ka ɲini ka fu siri ni gɛlɛyaw la e hakilina ye jumɛn a ko la walima ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a lase an ka dunanw ma i bisimila. Bon Mohamed n b'i fo maa maa bɛ k'an lamɛn nin waati in bɛɛ lajɛlen na k'u bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ. Ka tila ka dugawu kɛ an ka mɔgɔ minnu sara kɛlɛ in na minnu sara bato in na civil ni militaires ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma ala ka yafa k'u ma. Amina amina. Minnu banana ala k'u ka banaw nɔgɔya. Amina. Minnu bɛ désert ni kungo kɔnɔ sɔrɔdasi minnu b'o kɔnɔ ala k'u bɛɛ ni kisi. Amina. Bon Mohamed ne delila k'a f'i ye a mɛnna ko ninnu bɛ k'u sigi k'an makɔnɔ an ka faransi gɛn k'a labɔ ni faransi gɛnna k'a labɔ tuma min na u bɛ min kɛ u bɛ sɔrɔ k'o kɛ o ye kelen ye Mohamed. Filanan maliyɛnw fanba ma sɔn accord ma kabi accord in daminɛ u y'a lagosi kojugu donc ninnu fana sigilen don u bɛ k'u lajɛ u bɛ k'a ye fana don o don an de b'a la k'an y'a armée don o don an b'a la négociation tɛ ka taa yɔrɔ la n'i y'a jateminɛ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la Mohamed an ka sabali an kana fɔ k'an b'an disi da kɛlɛ in disi la kɛlɛ in tɛ ka ban ni marifa ci ye a tɛ se ka ban n'o ye kɛlɛ in bɛ ban ni sigi ka kuma de ye dɔɔni tɛ tɔ foyi la accord min signera an k'o minɛ fɔlɔ an ka baaraw kɛ danayaw ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni danayaw tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ ninnu k'a dɔn an b'an sɛbɛ la an fana k'a dɔn ninnu b'u sɛbɛ la dɔɔni yɔrɔ minnu man ɲi a la an b'u corriger dɔɔni ka taa an b'u corriger dɔɔni ka taa fo jamana bɛna sigi a yɛrɛ kɔnɔ parce que en tant que an ni rebelles ma se ka bɛn an tɛ se ka nord in contrôler parce que ni rebelles fana taara fara jihadistes kan o fana ye problème belebele de tuguni donc o ye k'a kɛ an bɛ kunbɛli cogo fila de la hali n'an ye kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ nin minɛ an sigi an tɛ lafiya sɔrɔ an tɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo si la donc minnu bɛ a la an ka taa kɛlɛ la an ka kɛlɛ in kɛ parce que olu tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la o an bɛ kɛlɛ min kɛ san 60 Mohamed nafa jumɛn b'a la maintenant jɔn bɛ se ka nin kɛlɛ in ɲɛnabɔ sisan anw ye MINUSMA gɛn an ye MINUSMA min kelen don tun bɛ sigi la ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ an y'olu gɛn an ye barika nin gɛn mais Mohamed nin bɛ ɲɛnabɔ cogo di ayiwa ne yɛrɛ ko na guwanin don ne bɛ da don o don Mohamed ne tɛ sunɔgɔ nin ko nin bolo nin ko nin kelen tɛ jamanadenw bɛɛ don jamanadenw bɛɛ don maintenant an ka sabali k'a fɔ ko fanga b'i la mɔgɔ t'i fanga bɛɛ yira kuma bɛɛ sa i b'i hakili de baara n'an ko ko ninnu ye maliden dɔ ye ko murutilen don san 10 san 20 o kuma o tɛ o an bɛ taa dɔɔni de fo an ka se ka kun sɔrɔ nin ko in na
ayiwa olu fana f'u ka bɛn barisabu mali fanga ye sigi bolo de ayiwa ni sɛbɛnw bɛ kɛ jamana wɛrɛw ka jɛkulu i n'a fɔ MINUSMA ɲɔgɔn a bɛ kɛ ni jamana fanga de cɛ n'o ye sigi bolo fɔlɔw ye a kɛ kun tɛ k'a fɔ k'aw bɛ marifa ta mali fanga kama barisabu MINUSMA dagayɔrɔ bɛna yɛlɛma ka di mali ma bɛnkan de kan ka ɲɛɲini de bɛ k'a la walasa o kuma ɲɔgɔnya la maa minnu ye jɛkulu ma kɔrɔ ninnu olu bɛ se k'i sen don o jɛkulu cɛ minnu b'a yɔrɔ lakana nka ka marifa ta k'a fɔ ko ayi ko nin tɛ kɛ ayiwa o kɔni bɛ taa o bɛ dɔ fara gɛlɛya de kan ka taa fɛ. Mohamed minnu bɛ yen nɔ n'o ye MINUSMA ye n'olu nakun de ye nin ye ka don an ni ɲɔgɔn cɛ an y'u gɛn ka ban donc e bɛ sigi ka kuma fɔ jumɛn ɲini Mohamed maliyɛnw ye kɛlɛ in ɲini de ani ko k'an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ an ye kɛlɛ in ɲini de parce que humiliation min dara armée kan kɔrɔlen an bɛ k'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan bon ne bolo o de man ɲi o de man ɲi an ka essayer est ce que y'a faamu an ka parce que nin kɔrɔ de bɛ ka bɔ nin kɔrɔ de bɔra tuguni bon o bɛ ban kuma jumɛn donc an ka essayer an ka sigi ka bɛn hali bi an ka to kuma ɲɔgɔnya la ni Mohamed n'i y'a jateminɛ ni chef ninnu bɛɛ tun bɛ Bamako de ne yɛrɛ kelen n'i y'a di ne ma n'i ye nin di ne ma ni problème ne b'a régler parce que n'o ma kɛ bɛɛ bɛ Bamako de. I kɛra Donald Trump ya. Non Mohamed parce que ne tɛ taa ni kɛlɛ miiriya ye o ne tɛ taa ko fanga bɛ miiri fanga kɛkun ye min ye fanga b'i la mais i kana utiliser nin b'a dɔn ko fanga bɛ ne na mais n t'a utiliser force de négociation don. ayiwa Ben an bɛna kuma di maa wɛrɛ ma waati tɔ man jan bilen i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di Campbell ma yanni an ka segin Nuhutogo ma ayiwa Campbell i tulo bɛ n na. Awɔ n tulo b'i la. ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan a fɔra ko maa ninnu n'o ye duniya kɛlɛyatɔ ka finitigiw minnu bɛ Mali la u ka don laban ye décembre kalo cɛ lala yann'o ɲɔgɔn cɛ aw hakilina na fɛɛrɛw jumɛn bɛna latigɛ Mali fanga ani o jɛkulu cɛ yaasa yɔrɔ tɔ minnu bɛ yen u ka dagayɔrɔ tɔ min bɛ yen n'o ye Kidali o ni Tesaliti ani yɔrɔ wɛrɛ o kana na gɛlɛya ka kɛ tɔw ta ye i n'a fɔ Berta ɲɔgɔn ani Gawo. jɛkulu in Ɲɛselekeba ni tɔn jɛkulu in u ka tagali lahalaya la u ye tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi u ni Mali bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka yɔrɔ di cogo min na kanan kɔnɔna na Mali ma a fana ka gɛlɛ yɔrɔ ninnu ka lasegi mɔgɔ wɛrɛ ma min tɛ fanga ye min tɛ jamana ye min tɛ jamana ka hukumu ye a min tɛ jamana ka mara ye nka tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn min b'a la banbanci jɛkulu ninnu bɛ yen cogo min na u dagalen bɛ yen cogo min na u dagacogo ye u fana da kan ka se ka don a la nka hali n'u ma kɛ yɔrɔ in lakanaba ye a kan ka kɛ bɛn kɔnɔ olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn min bolo dara yen ka kɔrɔ n'o ye accord ye o labatoli kama o bɛ se k'a to yɔrɔ in bɛ sigi Mali armée ma armée bɛna sigi a kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn matarafali kan diɲɛtigɛ naani bolo bila bɛnkan sɛbɛn min kan a kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna de la a kan ka kɛ hukumu kɔnɔ k'a sababu kɛ olu u tɔgɔ la ko jɛkulu ninnu kelen kelen tɔgɔ la CEMA ni groupe in bɛɛ tɔgɔ la ministre bɛɛ Bamako ye minnu sugandira u fɛ k'u don jamana gouvernement na n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu n'u ka denbaw bɛ ka balo Bamako ye o tuma na gɛlɛya wɛrɛ tɛ yen olu ka mugu tigilamɔgɔw u kan ka u tun bɛ u jɔyɔrɔ minnu na u kan ka to o jɔyɔrɔw na u man ka wuli ka bin Mali armée kan n'o lahalaya ye u man ka k'a kun ye nka ɲɔgɔn tɛ bɛnkan furancɛ min b'u ni terroriste ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye banbanci mugu cibaw ye o furancɛ in laban bɛ bɔ yen Mali fana bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ i n'a fɔ olu bɛɛ kɛra kelen ye o bɛ dɔ de fara kɛlɛ kan a tɛ dɔ b'a la o tumana sigikafɔ de y'a jaabi ye an ka ɲɛ tɛ sigikafɔ ma yaasa bɛn ka se ka na ni lakana ni sabati bɛ na. o diyara n ye Nuhutogo i tulo bɛ n na. ayiwa e yɛrɛ fɛ sisan ayiwa kuma fila de bɛ yen walima kumaɲɔgɔnya o bɛ to sen na walima famaw bɛna ayiwa labɛn jumɛn kɛ ka fu siri nin dankari ninnu na barisabu a gɛlɛya ni sigidadenw tɛ se k'a kun bilen t'a fɛ. n'i ye jateminɛ
ni jateminɛ kɛ ka lajɛ ministre de la réconciliation et communiqué dɔ kɛ k'a fɔ ko ka na table de négociation na sani bateau ka attaquer n'i bɔr'o kalama ni jateminɛ kɛ komi an terikɛ dɔ kumana sa États-Unis k'a fɔ k'ale b'a ban n t'a dɔn a b'a ban cogo min parce que n bɛ fɛ aw ka an ka jamana tilan n'ale bɛ sɔn o de ma pour que a ka ban u jamanadenw accord min kuma fɔra ka bɛn baara ka kɛ o kɔnɔna na maa fɔlɔ min bɔra k'a fɔ ko accord ko banna a kɛra olu de ye o olu de marifa ta olu de bɔra Bamako kɔnɔna na donc o kɔnɔna na bi n ka donc jamana bi hakilisigi de kɔnɔ baara min kan ka kɛ MINUSMA ye contrat signé état malien de fɛ ni rétrocession bɛ kɛ ka taa a bɛ di état malien de ma olu bɛ fɛ ka kan ka di olu de ma ni kan dira u ma c'est comme ni ye jamana tilan. C'est pour cela Premier ministre ka déclaration laban na n'i y'a lamɛn a ko Mali kan bi yɔrɔ o yɔrɔ fo Kidal an bɛ taa kan ninnu nɔfɛ donc an prépare la o kama an ye kow labɛn o kama an ye armement san o kama baaraw bɛ kɛ o kama parce que aujourd'hui n'an y'a to yen jamana in kɛra nord in kɛra i n'a fɔ terroriste ka daga u ka sigi yɔrɔ maa wɛrɛ ma kan ka don a kan ka to olu de bolo ani n ka centre bɛɛ ka taa o calculen don donc c'est pour cela aujourd'hui Mali préparelen don carrément k'a fɔ k'a bɛ taa kan occuper a bɛ occuper cogo o cogo a bɛ occuper o cogoya la o baaraw de bɛ yen. Ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan n bɛna Cambel fana ɲininkali kɛ ayiwa Cambala an bɛ yɔrɔ min na sisan n'i y'a lajɛ kɔrɔnfan na jama tilalen don maa minnu bɛ yen minnu y'a ɲini ayiwa kumaɲɔgɔnya ka kɛ ni maa jugu ye olu fan kelen bɛ yen ayiwa fan wɛrɛ fɛ minnu bɛ yen olu ko Mali fan si la olu ka n'i y'a lajɛ o sigidaden caman y'u ka marifa bila u y'o lasigi jamana ma nka olu fɛ dɔw kelen bɛ ka lafisaya hali bi marifa b'u bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛna latigɛ ninnu fana ka se ka na u ka marifa bolo barisabu i bɛ se k'i yɛrɛ mara ka sɔrɔ cɛdenw t'i bolo k'a fɔ ko i n'a fɔ farajɛ jamanaw na cogo min na région ka ca gouverneur b'u bolo u yɛrɛ ka ayiwa wasabulon b'u bolo dakuruɲɛ kelen na e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la. dakuruɲɛ kelen na fanga jamana mara fanga ye jamana de ta ye force létale o ye jamana de ta ye o tɛ tilanfɛn ye o tɛ tɔnɔmada fanga tɛ tɔnɔmada fanga latigi tɛ tɔnɔmada ni banbanci jɛkulu bɛ yen u bolo bilalen b'u bɛnkan sɛbɛnna u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛnkan sɛbɛn o tora o hukumu kɔnɔna na u kan ka marifa bila n'u ma marifa bila u bɛ se ka jate jamana fɛ i n'a fɔ banbanci wala i n'a fɔ Mahamudu Ture nka ko b'a cogo min na bi an yɛrɛ ni an sigidaw an ni diɲɛtigɛ na ni tɔnba bɛ cogo min na an n'an sigida jamanaw bɛ cogo min na o de bɛ ko in tɔ gɛlɛya an bolo ni Kamalen ka kɔrɔfɔ la a ko n'a y'a tun dira ale ma a b'a ban a tɛ nin kɔnɔ a ye kuma n'a kɔrɔ de fɔ n'u ye u ka t'u da an k'an bɛɛ ka hakili miiri kuma in na n'o tɛ ɲɛma in bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako ni marifa b'u ma n'i y'a ban o fan fɛ n'i y'a ban o fan fɛ a kuma tɛ fɔ bilen nka o de Mali m'o sira ta a ye bɛnkan ni bɛnɲɔgɔnya sira ta a y'a kelenya sira ta a y'a jira an bɛɛ ye kelen sira o ye sigikafɔ de ye fɛn o t'o ba sigikafɔ kɔ maa minnu ko sa ni dɔn olu nana an cɛ la n'u b'a fɛ k'a kɛ balimugu ni kisɛ olu ta tɛ dɔ ye tɛ ɲɛnabɔ cogoya wɛrɛ la ni kɛlɛ n'a y'u b'o la an malidenw kan ka jɛ ka kuma kɛ malidenw kɔni kan ka jɛ ka kuma ka bɛn ko la jugu minnu b'an cɛla k'olu kɛlɛ. Ayiwa i ni ce o la o diyara n ye kosɛbɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ ni Togo ani an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na jamukan labɛnna aw balimakɛ Sɛki Toro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Rob Macklin bolo ni jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la.